Flebache anam so dimse animakoro fulini tawni an wonma don la taw bela jele yoron ko mo so lima wati da mba bela jele fo da ke fulimina bi an wula ka se honorable ma kana yingal kele tam kele no ko dronde yingal kala bi temu boyana na fa kama ambani ne afe aka jam nun chari honorable fomba isu amba anshu ba me befo ka be do kramatuyana an ka golomasiri taaba m'u fo minnu bɛ kɛlɛ la don o don an ye ani maa minnu tora kɛlɛ la maliyɛn de la diaspora m'u fo n bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo n bɛ Korema président Fuseni Watara fo ka Korema tɔnden bɛɛ fo ka dugawu don kɛ ka taa an ka premier ministre Choguel Kokala Mayiga n'a bɛ lafiya la ko ala ka segin an ma joona joona ala ka bana fiɲɛ bɔ pewu ay bara mun kɛ jamana ye fana an b'a ɲini masa Rahamani fɛ ala ka a sara ni a bara ye k'an ka président Asimi fo ka CNT mɔgɔ fo ka Maliki Jaw fo ka bɛɛ lajɛlen don kiramatoya na ani gouvernement bɛɛ lajɛlen. Ok, bi ye tɛnɛ ye n'o ye septembre kalo tile 5 ye san 2022 honorable Fomba refondation ko kuma bɛ ka fɔ jamana in kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ luwanse anw fɛ Mali kɔnɔna na bi a ka gɛlɛn fo ka taga se ni yɛrɛ ma yala ma refondation min bɛna k'a fɔ luwanse ko o b'a kɔnɔna na o cogo di. Bon n b'i fo n'an ma luwanse ko don refondation na o kɔrɔ ye k'a ma taa yɔrɔ si sabula jamana kura in ka jɔ a dabɔra de ye ko bɛɛ y'a fanga o tɛ démocratie ya démocratie kɔrɔ de ye ko bɛɛ k'i ta sɔrɔ yala fantan min ma se ka so jɔ a yɛrɛ ale ka sɔrɔ ye jumɛn ye luwanse tɛ fugariya ye mɔgɔ bɛ luwanse kɛ pour que yanni i ka fɛn dɔ sɔrɔ dɔw yɛrɛ b'i to luwanse la ka du caman jɔ mais n'a ta o ta a bɛ to luwanse la luwanse ko fɛnɛ mɔgɔ bɛ se k'a ta k'a kɛ butigiw ye fɛn caman bɛ bɔ a la mais n'i ye jateminɛ kɛ Mali luwanse ko a kun kan ka ɲɛnabɔ a mɛnna hakilina dɔw kun taara n'o ye projet de décret dɔw ye luwanse ko kan mais an kɛra k'o bila kɛrɛfɛ mais ni Alahu Taala sɔnna ma ni ze ni ala ye session dayɛlɛ a bɛ kɛ Korema ka kɛlɛ ye Korema wasaden dɔ a kɛra ne ye a kɛra wasaden wɛrɛ ye Korema kɔnɔ an bɛ sariya bila luwanse ko in ka ɲɛnabɔ ten sabula n'i ye jateminɛ kɛ bɛn kun kɛra mun kan o ye n'i ka so jɔ i ka so valeur o bɛ tila 12 ye o tila kelen o kelen o de tun bɛ bɛn luwanse sara wari ma kalo la. Par exemple, n'i ka so jɔlen bɛnna 1 million ma o kɔrɔ kalo o kalo o luwanse sara bɛ bɛn 1000 ani 330 ɲɔgɔn na ma 1000 ni 600 ani 330 ɲɔgɔn na donc o ye so min jɔra n'o valeur ye 1 million kelen c'est-à-dire c'est comme hali n'i ka bɔgɔso jɔ sisan ko ban ka toluni kɛ bɔgɔso la a kɛra soden kelen a kɛra soden 2 ye n'a valeur ye 1 million o million kelen o de bɛ ta k'o tila fɛngɛ ni ɲɔgɔn cɛ wala 5% yɛrɛ de don k'o tila o million kelen bɛ ta ka tila san ni ɲɔgɔn cɛ n'i ye million kelen 5% jateminɛ normalement o kan ka bɛn 1000 ɲɔgɔn na de ma 1000 n'i y'o tila san ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ bɛn joli ma i bɛ se k'o calcul yɛrɛ o ka nɔgɔn komi fɛngɛ bɛ an b'a calcul kɛ dɔrɔn ka jate k'a fɔ 50 000 francs o to yan k'o tila kalo 12 ye o ye joli 4166 800 ani 32 dɔrɔmɛ 2 ɲɔgɔn na a bɛ bɛn o de ma donc so min valeur ye 25 millions ye luwanse sara kan ka bɛn 20 ani 40 de ma 20 ani 40 n'i ye 25 millions ta i b'o o jateminɛ a ka nɔgɔn quoi 25 millions i b'o o filɛ nin ye i b'o multiplier par 5 divisé par 100 o ye 1 255 000 1 250 000 i b'o tila 12 ye a bɛ bɛn 104 116 c'est-à-dire villa couture min bɛ jɔ 25 000
kalo kalo o villa luwanse kuturu o bɛ bɛn 20 ani 800 ani 32 ma. N'i y'a jateminɛ fɛnɛ ni so min jɔra 1,10 an bɛ se k'o fɛnɛ calculer 10 millions i b'o multiplier par 5 i bɛ sɔrɔ k'o diviser par 100 o bɛ 500 000 ma 500 000 i b'o tila 12 ye o bɛ 41 646 ma donc so min jɔra 1,10 o so luwanse wari kan ka bɛn 800 ani 300 ani 32 ɲɔgɔn na. Donc o de ye sariya ye o de kan ka kɛ. Donc nina commission nationale dɔ de kun kan ka sigi ministre de l'industrie ani ministre de logement olu de bɛ sigi ka so bɛɛ jateminɛ ka so valeur jateminɛ so valeur jateminɛlen kɔfɛ luwanse wari bɛ dɔn san kɔnɔ. Donc ni nin kɛra e ka taa dɔrɔn ko n ka so ma a luwanse wari kɛ nin na kunfɛ ko tɛ o. An kan ka bɔ de kɔnɔ n'an ko Mali kura an b'a lajɛ mɔgɔ bɛ lafiya cogo min o ye kelen ye. Filanan n'i y'o sariya jateminɛ k'a fɔ ko agence de bɛ ka so ɲini ka d'e ma ko ka coxeur wari sara o tɛ sara. Coxeur wari tɛ luwanse wari la. Mɔgɔ min bɛ ka coxeur kɛ n'u taara so di ma ko ka nin di coxeur wari la c'est pas normal. C'est pas du tout normal. A sariya kan ka ta o man ka y'a kɔnɔ o tɛ fila ye. Sabanan ni a kiiri bɛ kɛ polisi dati don a la gendarme dati don a la a bɛ taa kɛ justice de la. Donc n'a kɛra justice la e ta y'i ka so ye mais n'i bɛ fɛ k'i ka so ci k'a jɔ sariya ko de k'i bɛ kalo 3 di ne ma fɔlɔ o kalo 3 kɔnɔ ne bɛ yɔrɔ wɛrɛ ɲini mais e tɛna se ka na dɔrɔn ka ne bɔ n ka so kɔnɔ ko n bɛ fɛ ka n ka so ci k'a jɔ n'i y'o kɛ n bɛ se ka taa n bɛ taa n'i ye bɔgɔ jeninen sanfɛ. Maintenant o fɛnɛ la a sariya kunko a sariya kisɛ ko kalo kalo n'i bɛna luwanse wari mɔgɔ ka so ta avance dan ye kalo 1 dɔrɔn de ye. I bɛ wari min sara avance kalo 1 dɔrɔn de bɛ se ka sara kalo 2 tɛ sara. Mais bi n'i ko k'i bɛ yɔrɔ ɲini i b'a fɔ ko 2 mois d'avance dɛ dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko 3 mois d'avance dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko 1 année d'avance c'est pas normal. Mais f'an ka sariyaw ta de ni sariya kisɛ in bɛ yen a kun bɛ kɔrɔlen a kɛra kuma ye darajaw bɛɛ kɛra la parce que Mali problème ye min ye an bɛ fɛn ɲumanw ta an b'u bila. Donc ni gouvernement sera ka nin ta ka don ba la a fɔra a banna n'a ma don ba la anw minnu ye wasaden yamaruya b'an fɛnɛ bolo ka nin ta k'a don ba la nin tɛ wari bɔ gouvernement kun a b'a to jamanadenw bɛ lafiya. Mɔgɔ dɔw bɛ luwanse dɔ kɔnɔ luwanse bɛ sin ka na ten ka sin ka na fɔ an ɲɛna bɔn n ka so tun ye 7,000 ye jamana gɛlɛyara a b'a kɛ 10,000 ou bien ka bɔ mais c'est pas comme ça. An kan ka hadamadenw gasi dɔn parce que munna jamana kan ka nin kɛ a fɔra ko le logement est un droit constitutionnel. Jamana kan ka siyɔrɔ di bɛɛ ma. Bon ni jamana kan ka siyɔrɔ di bɛɛ ma ni jamana ma se ka siyɔrɔ di siyɔrɔ bɛ minnu bolo n'a bɛ di a kan ka di sariya de kɔnɔ. Donc n'a ma kuma nin dɔw kan n'a ye ninnu to yen lajabaw bɛ da mɔgɔw kan dɔ bɛ na dɔrɔn ka sin ka e ka minɛn cɛ k'a fili k'i lebu kɛnɛ ma. A yɛrɛ tɔ kɛra agence tigi yɛrɛ de bɛ na k'e gɛn mais alors que agence da man ka don luwanse ko kuma na o a bɛ taa justice de la e fɛnɛ droit b'i bolo ka taa juge fɛ yen. Donc ni n'an ye sariya ta k'a don coxeur bɛ bɔ a la pewu wa kuma bɛ tɛmɛ sotigi ani luwanse de cɛ ou bien n'a ye mɔgɔ dɔ yamaruya k'o ka a wari minɛ a place la o la fɛnɛ e min ta y'i ka so ye k'a fɔ ko cɛgana tɛ don n ka so o kuma t'a la dɛ bi ye cɛgana don i ka so e de ma k'i b'a kɛ luwanse ye ou bien nin tɛ don n ka so o tɛ yen ni kɔni ye so kɛ luwanse i b'a kɛ. Mais o de la ne ye n ka proposition kɛ n'a bɛ tan so yɛrɛ fɛnɛ bɛ di luwanse la mais u bɛ joli sara jamana ye. Sotigiw. U bɛ joli sara jamana ye. Jamana kan ka dɔ sɔrɔ fɛnɛ o. So bɛ di luwanse la luwanse wari bɛ sara e ɲɛ mais e yɛrɛ bɛ joli di jamana ma. E dun bɛ k'a wari minɛ TVA t'e ta kan foyi t'a kan
facture ti k'a la fo wɛrɛ ti k'a la o kɔni mɔgɔw ma wari sara e b'u gɛn mais e yɛrɛ bɛ ka joli di jamana ma e dun ye so min fɛnɛ jɔ espace min na o ye pollution dɔ de ye bon ni de la fɛnɛ a sariya kɔnɔ taxe foncière bɛ se ka na a la o taxe foncière ne y'o proposition kɛ e ɲɛna yan n'an bɛ taxe foncière kɛ n'i ka so ye 200 mètres carrés 250 mètres carrés san kɔnɔ i bɛ dɔrɔmɛ 2 sara par mètre carré o tɛ 2500 yan o ye 2500 yanni ka taa fɔ ka taa wariba bin k'o ye so taxe wari ye fitinin bi a tigi kan par exemple ne ka so ye 250 mètres carrés i y'a kɛ étage 2 ye donc a bɛ n'a fɔ a ye espace 2 ta donc o la o ye 250 mètres carrés siɲɛ 2 de donc 250 mètres carrés chaque mètre carré o ye dɔrɔmɛ 2 ye donc o kɔrɔ san kɔnɔ e bɛ 500 sara mais n'a étage don i kan ka 1000 de sara parce que a fɛnɛ b'o espace 1 de fɛnɛ ta ni 3 étages don c'est 3 fois la somme ni 4 don fɛnɛ c'est 4 fois la somme ni 5 don c'est 5 fois la somme ɔ foro min b'e bolo n'o ye 2 hectares ye o 2 hectares o mètre carré kelen o mètre carré kelen dɔrɔmɛ 2 a tɛ wari don jamana kun jamana bɛ wari sɔrɔ luwanse bɛ du min kɔnɔ i yɛrɛ na dɔ sara jamana ye n'i ma fɛn sara jamana au moins i kɔni bɛ espace min occupé n'o ye fɛngɛ i bɛ espace min occupé n'o fana bɛ na ni pollution ye i kan ka wari sara bon nin bɛ wari la don jamana kun mais a ni si tɛ kɛ mɔgɔw bɛ ten forobaw b'an bolo ten villaw jɔjɔlen bɛ fan fɛ luwansew kɔni bɛ yen wari bɛ minɛ luwansew la mais joli bɛ di État ma. État yɛrɛ kan k'i jɔ a jɔyɔrɔ la. non bon pour que État k'i jɔ a jɔyɔrɔ la État b'i jɔ a jɔyɔrɔ la a yɛrɛ ɲɛ a b'i jɔ a jɔyɔrɔ la fɛnɛ minnu bɛ luwanse la parce que maliyɛn dɔw de don État kan ka jamanaden lakana de mais ne ye jamanaden bɛɛ bila a yɛrɛ ma min mana min jɛ o b'a ka luwanse prix k'o la est ce que o la jamana bɛ yan. mun y'a mɛn État ko sariya de don mais État y'i ka so ye i bɛ prix k'a la n'a ye min diya o b'a ta n'a y'i diya i b'a to yen ou bien i bɛ taa fɔ ko parce que ko magasin bɛ soda la comme magasin bɛ sirabada la e bɛ taa prix dɔ da magasin kan ka sɔrɔ o valeur tɛ magasin na ni magasin e ye magasin i bɛ magasinw di mɔgɔw ma mais i ye magasin min jɔ a magasin kelen a wari ye san kɔnɔ joli don valeur joli don o valeur de bɛ sara san kɔnɔ. so joli wari o de bɛ calculer k'o tila kalo 12 ni ɲɔgɔn cɛ o kalo a valeur 5% o de bɛ tila kalo 12 ni ɲɔgɔn cɛ o de ye so luwanse wari e yala n'an taara n'o ye bi o mɔgɔ caman tɛ lafiya parce que an b'an da don kuma na kuma min bɛ bɛɛ lajɛlen lafiya mɔgɔ ka luwanse t'i ka fuwari ye koyi ou bien mɔgɔ luwanse ka tɛ fuwari bɛɛ ko cogoya dɔ bɛ mɔgɔ bila luwanse la mais an bɛɛ mago bɛ luwanse la an bɛ siège min kɔnɔ an y'a ta de an y'a loué de an b'a sara o mais n'o o kun tɛ est ce que an b'a kɛ cogo di hein donc c'est la diɲɛnatigɛ yɛrɛ taabolo dɔw don mais an ye mun na an m'an da don nin na ko de ma ka kɛlɛ ye de ni jamanadenw bɛ degun sɔrɔ mun na an bɛ bɔ ka kuma quoi donc a ka kan ni Alahu Taala sɔnna ma ni gouvernement y'a mɛn u ka nin décret in ta joona k'a don ba la a ka ɲi jamana ma n'a ma don ba la ni session dayɛlɛla k'an to sini kɛnɛ la an b'a proposer parce que maliyɛn mago bɛ nin de la sisan jamana kurajɔ kɔrɔ de ye jamanadenw b'a dɔn cogo di k'u bɛ jamana dɔ kɔnɔ k'u bɛ ka lafiya ni jamanadenw lafiyara président mana nin décret ta wallahi a ye baara ɲumanba min kɛ kɔrɔlen a bɛ nin baraji fɛnɛ sɔrɔ ka fara kan ni Asimi ye nin ta wallahi ni yɛrɛ duwawu gansan nin b'a ka fanga tɔ lakana de parce que n'i bɛ mɔgɔ dɛmɛ a ka fanga la i bɛ fɛɛrɛ ɲumanw de f'a ɲɛna mun b'a to jamana yɛrɛ hinɛ bɛ kɛ mɔgɔ dɔw la dɔw bɛ yen nin nɔ wallahi u ka sara bɛɛ bɛ bɛn luwanse wari ma a mɔgɔ caman bɛ yen u ka diɲɛnatigɛ wari sara wɛrɛ t'e bolo kalo la 8,000 10,000 so yɛrɛ sara ye 7,000 ye i bɛ joli dun mais i bɛ taa sɔrɔ o so kelen kɔnɔ aw mɔgɔ 10 bɛ o so kelen kɔnɔ yen aw bɛɛ n'aw ka yɔrɔnin don mais so yɛrɛ bɛɛ jɔlen valeur yɛrɛ aw bɛ min sara luwanse la o t'o bɔ donc an ka nin yɔrɔ in lajɛ nin fana bɛ jamana jɔ donc nin kun y'an ka hakilina de ye ka fara nin kan an ye jamana lajɛ parce que n'an bɛ to ka jamana dɛmɛ ni miirina ye a b'a to jamana bɛ se ka wuli mais an bɛ so jɔ fan fɛ
Villa be yan fait 100 hectares ben bolo 200 hectares ben bolo ou te foi sera jamana mais c'est pas comme ça jamana mo be fin do la donc c'est pour cela comme il y a fo bi kuma be ken ni kelen kan mais kuma na famado sabula mo atonyo bi mo kan na mi jamana jo anga to ka laje tonyo jume be furufuru fere la kan tonyo jume be boucher kan tonyo jume be na fere la kan e kon ere be mo la malo te ka se ka soro luanse tigi fene be no fe ado ere la ni seli sera ni ala yi chika ta saka ni san ko ble ga dala ka sere ma luanse war sara fokisa ou bien luanse war ma sara fola ale tete ka kini zame ere dun ni jiga yoro san fe ko luanse ni jiga dumandu ni hein donc na ko ko hakela dutigi be aka war soro mais la fiab na jamana de mbere kan c'est-à-dire ni luanse tigi la fiara amigla ka jamana to la ma to be la fia chodi luanse be lafia jamana dembe be lafia etno nakira ete warriere so imana na Bamako sigila sarate dore bo wa mgonko ko ka kuran sarabola television sarabe bola kebe fe ka dumini doni ke malo tise ka san daraka tise ka dun ali tomi na be fo ko e fe to reglani manoko ali moni yere mini manoko mais luanse sara fene bi ka deun wa école bi kan muso ka dekun fene bi kan cewra yake ce cema me ka sa jona parce que e mana mire ni bela fere teke bolo ni mi kolochi doro limana be bayla donc c'était pour que ka kuma nin kan parce que jamana ko de do an ga ɲɔgɔn akila jigi ni fene be jamana jɔ parce que nan ko an be président dɛmɛ am to ka président akili jigi ko dɔw la parce que maa min be villa kɔnɔ ni villa saba naani b'ale bolo ale tɛ nin gɛlɛya dɔn an minnu be luanse dɔn ne yɛrɛ fankelen bɛ luanse la parce que hali ne yɛrɛ ma tila n ka so jɔli la ka ban an b'o fɔ dɔw yɛrɛ b'a fɔ k'a ma tila ka so jɔli la ka ban o ye tiɲɛ de ye o parce que Mali fonctionnaire pour que i ka se ka villa jɔ k'a ban pewu i bɛ juru ta siɲɛ 3 de wa o juru bɛɛ tɛ se o juru fɛnɛ kɔrɔ dɛ sara modèle dɔ bɛ n'o t'i bolo hali i t'o juru sɔrɔ pour que i ka 7 millions sɔrɔ ou bien 10 millions il faut que sara dɔ ka k'i bolo din pour i ka villa dun jɔ e bɛ se ka o n'a fɔra k'e ka 7 ans siɲɛ 3 o tɛ 21 ans ye mais i ka 10 millions ta o tɛ 30 millions ye o wari yɛrɛ bɛɛ est-ce que o bɛ don dugukolo la c'est pour cela n'i y'a jateminɛ i bɛ se k'a dɔn ten ko mɔgɔ bɛ suyɛnni na e ka so jɔta jateminɛ dɔrɔn e taara dɔrɔn e ye fonctionnaire ye e ma san 3 san 4 sɔrɔ villa 3 villa 4 b'i bolo mɔgɔ ka villa yɛrɛ gansan n'i y'o bɛɛ calculer k'o fara ɲɔgɔn kan i b'a dɔn k'a bɛ yuruguyurugu la ka denmisɛnninw ka sara bɔ a la ka dumuni b'o la mobili b'e bolo mobili da gɛlɛn b'i bolo i bɛ ka carburant k'o la villa jɔlen b'i bolo il suffit seulement i ka mɔgɔ ka bien dɔrɔn calculer i b'a dɔn k'u bɛ suyɛnni na i bɛ ka bɔ donc vraiment c'était pour que ka nin fɛngɛ ninnu fɔ an b'a ɲini ala fɛ ala ka jamana jɔ ala ka hakili ɲuman d'an ma jamana jɔ kuma ala k'a don an da quoi parce que n'an bɛ kuma an kana miiri an yɛrɛ la peut-être bi ka nɔgɔ i ma mais sini ka gɛlɛn mɔgɔ wɛrɛ ma bon an yɛrɛ y'a kɛ i n'a fɔ ko investissement de ye sojɔ ye investissement tɛ sojɔ ye o mais min fana mɔgɔ n'a bɛ ka wari ɲini ko n bɛ taa so caman jɔ o tɛ investissement ye investissement i b'a don fɛn dɔ de la min wari sɔrɔ ka teli mais an bɛ taa wari bɛ ta ka don dugukolo la dɔrɔn k'o bila a bɛ k'an kɔnɔ fɛnɛ ko investissement alors que i bɛ taa 10 millions min don la n'i y'o don feere fɛn dɔ la k'o don fɛn dɔ la k'o yɛlɛma i bolo bɛ yɛlɛma ka wari caman sɔrɔ min t'o ye mais maliyɛn tila bɛɛ kɔnɔ ko investissement ye du jɔ de alors que i bɛ se k'i to luwanse la ka tila ka kɛ millionnaire ye fɛɛrɛ dɔ de fɛnɛ ye luwanse ye o yani n ka tila n ka du jɔli la n bɛ to nin kɔnɔ fɔlɔ n bɛ nin min sara a b'a to a bɛ n permettre ka économie dɔ kɛ parce que n'i kɛ sojɔ gansan kan i ma n'i kɛ sojɔ ka to la n'i m'i kɔlɔsi i bɛ don suyɛnni na parce que so jɔli n'a sera niveau dɔ ma i yɛrɛ tɛ se k'i jɔ bilen hali n'i ye mɔgɔ dɔ sɔrɔ i b'o don a la walasa i ka tila donc vraiment an b'i fo nin kuma in de tun b'an fɛ ka fɔ su in na pour que an ka préoccuper mɔgɔw ka fɛn dɔw la vie chère bɛ yen o ye tiɲɛ ye mais nin yɔrɔnin fɛnɛ ka gɛlɛn dɛ an ka nin jateminɛ kosɛbɛ ka ministres ka wuli nin dɔw fɛ an ka nin initiative dɔw ta transition kɔnɔ a bɛ fisaya jamana ma kosɛbɛ voilà donc vraiment an kun bɛ fɛ ka nin de fɔ n bɛ i fo kosɛbɛ.